Kɔnɔ bi gasoil ɲini ale wulikajɔ tabaw bɛ senna Falayi min ye nin tile laban in na kɔni ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka gasoil de ɲini n'o y'a sɔrɔ essence bɛ station na Falayi gasoil kɔni Bamakɔ kɔnɔna na ale tununnen don pewu. Maaw ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɛ sa k'a ɲini fan caman fɛ station kelen kelennin minnu bɛ yen n'a b'olu kɔnɔ Falayi maaw bɛ taa u jɔ olu da la. A kɔni nalen don ni sɔngɔ yɛlɛma ye bi moto-taxitigiw fɛ yen, nka olu ta ma dɔw la parce que sabula moto-taxi ale ye essence ye o. Ale sɔngɔ man ka yɛlɛ dɛ, ahan, ale ye taji essence ale sɔngɔ man ka yɛlɛ, gasoil ti k'ale la. Ɔ olu kana don o la, u k'o dabila, o man ɲi. Caman Diko an n'aw ka maaw a ye sɔngɔw t'u nɔ na cɛw, yaasa n'an ka bɛn maaya la, sabula seli setɔ don. Falayi min ye sotarama caman ye k'o kɔni jɔlen don nin waati in na, sabula taji yɛrɛ a tɛ ka ye. O la sa maa caman y'a jira sa k'a fɔ i bɛ soli ka wuli de kelen kelennin minnu bɛ bɔ i ka sigida la ka se ka olu ta. Min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ tajiko kunna, taji ladaniko kunna, u ko ko ni Ala sɔnna a ma ko taji dɔ bɛ sɔn ka bɔ bi, ko maaw kɔni bɛna a sɔrɔ, nka komi a tɛ yen, a gɛlɛya de bɛna kɛ min ye, a tɛ yen yɛrɛ, n'a bɔra maaw bɛ hira a kan wa a bɛ tunu. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a tajiko nɔgɔya.